Bamakona lamini na bulumana dugu cɛ muso denmisɛnnin mabakɔrɔba minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn nin waati na yɔrɔjan ani yɔrɔ suru an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ aw ni sɔgɔma min ye kunnafoni sɛbɛnw lakali waati de sera don o don min bɛ kɛnɛ bɛ sigi aw ye nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 de don limanaw gafew ka se k'u lakali aw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o la laada an ta wuli kumaso kɔnɔna la yan a balimakɛ Amadu Jalo min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la bi ye araba ye mars kalo tile 24 san 2021 lamɛnbaa cɛ ni muso an lamini don segukaw fana fɛ yen sabu radio Joliba a bɛ sɔrɔ Segu ni waati na kɛmɛ tomi murumuru 1 kan o la an bɛ segukaw fɔ k'u ni sɔgɔma aw bisimila kunnafoni kɛnɛ kan. Joliba Fm. Limanaw kunnafoni sɛbɛnw na an b'a daminɛ ni le soir de Bamako ye. Limanaw soir de Bamako kumana a jirala k'a fɔ ko min ye mobili bolilaw ye ani sugu jɔbaw yɔrɔ a kun fɔra ko baarabila ɲari olu y'o kɛ kunungo ka min ye fan bɛɛ lajɛlen jɔ a jirala k'a fɔ baarabila in limanaw a bɛna fɔ a ɲɔngirila o la ni jate n k'a fɔ indicateur de do sa kɛ soir de Bamako tɛ dɛ indicateur de kumana indicateur du renouveau limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye ni ye jateminɛ kɛ min ye mobili bolilaw ye sira matrafabaw ale ni ye jateminɛ kɛ minnu bɛ ni olu bɛ sugu kɔnɔnaw la jagokɛlaw ko don olu ye kunungo Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen alimanaw u ka baaraw ka jɔ o la sa a jirala k'a fɔ kunungo tarata syndicat minnu filɛ ni olu ye transporteurs ye mobili bolilaw u y'a jira k'a fɔ tile 3 u kun y'o de laɲini kɛ nka a jirala k'a fɔ ko baarabila in limanaw a ɲɔngirila fɔlɔ u ni gouvernement k'u bɛ kuma daminɛ bi u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ péage ko kuma min ne o kuma fɔra péage min n'a fɔra k'a bɛ sara i tɛmɛ o tɛmɛ n'o ma bɛn mobili bolilaw ma limanaw kunungo a kɔni u y'a baarabila min kɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna kɛra i b'a fɔ ko limanaw mobili yɛrɛ tɛ yen sabu sotarama ni taxi ani mobili tɔ minnu bɛ yen n'i ye olu bɔ sirabaw kan ka ban limanaw a tɔ kɔni bɛ jate de o la sa a jirala k'a fɔ baarabila in sɔrɔ yɛrɛ min bɛ tali kɛ syndicat minnu bɛ yen n'o ye mobili bolilaw ni sugu jɔbaw ye u y'a jira k'a fɔ ko baarabila in u b'a dulon fɔlɔ yani kuma ɲɔgɔnya u ka tɛmɛ u ni jamana faamaw cɛ ale indicateur kelen na limanaw min bɛ tali kɛ nin waati in na a jirala k'a fɔ ko Imam Mahmud Diko ko ale sugandira ka kɛ maa ye maa min ni limanaw adamadenya hakɛ lafasali o ŋana don ko ni ye jateminɛ kɛ a bɛna fɔ jɛkulu dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u k'a ma organisation mondiale des droits de l'homme ko de filɛ nin ka Mahmud Diko ka sugandi farafina tilebiyanfan jamana 16 cɛ la k'a fɔ cɛ kelen min bɛ yen ni ale ye wulikajɔ kɛ budanadenw ka hakɛ bɛ se ka lafasa cogo min na limanaw ko o jɔnjɔn ko na di Imam Mahmud Diko ma mars kalo natɔ in tile 30 limanaw ni kuma fɔra kunungo Imam Mahmud Diko nɔfɛ jamaw fɛ minnu ni olu y'a ka kuma laselaw ye a kɛra kunnafonidilaw ɲɛna u ka fɔ la ko limanaw jɔnjɔn in n'o ye waleɲuman ye ko na d'a ma mars kalo tile 30 natɔ in na Bamako yan nɔ nka limanaw kuma in fɔra nka jateminɛnikɛla dɔw minnu bɛ yen ni olu bɛ hadamadenya hakɛ lafasali baaraw la minnu b'a ɲɛdɔn yɛrɛ kan n'o y'a spécialiste ye dɔw sigara ko in na kosɛbɛ sabu dɔw y'a jira k'a fɔ ko a tiɲɛ limanaw a tiɲɛ bɛ sɔn ka dɔgɔya dɛ sabu ko jɛkulu jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ min ni danayaba b'o kan k'o bɛ se ka jɔnjɔ ta ka di Imam Mahmud Diko ma limanaw k'a fɔ ko ale de ye adamadenw ka hakɛ limanaw k'o lafasali ŋana ye farafina kɔnɔna la o la semasi tɔndenw ka taa se Imam Mahmud Diko yɛrɛ terilakaw ma ani ɲɔrɔn sirifikɛ o ka jɛkulu maaw caman tun bɛ yen minnu ni olu tun bɛ kunnafonidi in kɛnɛ kan a yɛrɛ ka kuma lasela n'o ye Amadu Dunga ale yɛrɛ sugandira ale min sugandira ka kɛ chargé de mission ye primature la nin waati in na ale de ye kunnafoni in di kunnafonidilaw ma k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bɛ yen min bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ko fɔ organisation mondiale des droits de l'homme limanaw ko farafina tilebiyanfan a ye laɲini kɛ ko aw ka secrétaire exécutif min bɛ yen nɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ farafina tilebiyanfan jamanaw la k'a lajɛ jamana 16 in kɔnɔna la limanaw maa min bɛ yen ni
a dɔnnen don politiki sira kan maa min bɛ fana adamadenya hakɛ sira kan a ye wulikajɔw kɛ limanaw ko k'a lajɛ maa min fana bɛ n'a sira kan bunadamadenw ka hakɛ o lafasa limanaw ko sɛgɛsɛgɛli taara bɛ maa min kan o ye Imam Mahmud Diko ye Mali kɔnɔna la yan ko ale de sira kan adamadenw ka hakɛ limanaw ko lafasa wa min ye a jɔnjɔn ye an y'a fɔ ten ko a kan ka di masikalo tile 30 natɔ in na a bɛ kɛ CNT Conseil National de Transition ɲɛma Colonel Maliki Diaw a bɛ kɛ o ɲɛna o kun ye kibaruya fɔlɔ ye kibaruya filanan min n'o dira Mahmud Diko nɔfɛ jama minnu ye kunnafoni kɛ kunungo o ye k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye centre dɔ ye o jɔra Sahel tɔgɔ la limanaw min ni yɔrɔ do min Imam Mahmud Diko y'a jɔ ka a jɔ bɛn tɔgɔ la ani kelenya Sahel jamanaw kɔnɔna la min ye Amadu Dunga ye a ka fɔ la wa o so fana ko o bɛna koromokari avril kalo natɔ in tile fɔlɔ san 2021 o kɛnɛ ka premier ministre Muktar Wan ale fana bɛ taa o kɛnɛ kan o la sa ni ye jateminɛ kɛ ni kibaruya minnu filɛ nin ni olu dira limanaw bɛɛ kɔni y'i ka tata t'a la nka limanaw a fɔra ko min ye Imam Mahmud Diko ye ko ale de kɛra ŋana ye ŋana min ni adamadenw ka hakɛ lafasali ko jɔnjɔn bɛ ta ka d'a ma limanaw yɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n k'a fɔ jɛkulu bɛ minnu dɔnnen don minnu bɛ adamadenw ka hakɛ lafasa i n'a fɔ Fédération internationale de défense des droits de l'homme AMDH n'a ɲɔgɔnnaw olu caman bɛ yen minnu ni olu dɔnnen don diɲɛ kɔnɔ limanaw a jala k'a fɔ jɛkulu min fɔra nin ye jɛkulu in a na kɛ a kɔni dɔnnen tɛ maaw fɛ kosɛbɛ hali n'o dun kɛra limanaw a ka fɔ ko Imam Mahmud Diko ko ale ye adamadenw ka hakɛ lafasali ŋana ye ale y'o baara kɛ a dɔnna n'o ye kosɛbɛ limanaw ko jateminɛnikɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ adamadenya hakɛ baara la su ani tile olu y'a jira k'a fɔ Imam Mahmud Diko ni tɔgɔ min dalen filɛ la nin ye olu tɛ se ka kala tura kan sabu wulikajɔ caman kɛra a fɛ limanaw adamadenw maa minnu bɛ yen ni u b'u ka hakɛw ɲini i n'a fɔ hali an ka jamana kɔnɔ yan kɛ code de la famille min n'a fɔra ko ka bila sen kan yɔrɔ o ye bɛɛ n'i ka hakilila don a fɔra ko o ka waleya Mahmud Diko ninnu wulila k'u jɔ k'u ma sɔn o ma min ye musow ni cɛw ka damakɛ limanaw o kuma fɔra an ka jamana kɔnɔ yan min ye Mahmud Diko n'a nɔfɛ jamaw ye u ma sɔn o ma a jarala k'a fɔ hali a fɔra ko kalan dɔ bɛna kɛ an ka kalanso kɔnɔ limanaw ni fɔra ko cɛ ni musoya kumaw b'a kɔnɔna la Imam Mahmud Diko wulila u ma sɔn o fana ma ko jɔnni de bɛna fɔ ko Imam Mahmud Diko bɛ ka adamadenw ka hakɛw lafasa Mali kɔnɔna la yan nɔ a dun mana kɛ cogo o cogo limanaw ni ye jateminɛ kɛ min ye jɛkulu minnu bɛ yen ni olu b'a baara la ni olu bɛ adamadenya hakɛ lafasaliko la olu caman y'a jira k'a fɔ nin ko in ko olu ma da a tiɲɛ yɛrɛ la ni indicateur y'o fɔ limanaw soir de Bamako fana y'i da don kuma in na k'a fɔ ko Imam Mahmud Diko ninnu ka nin bɔli ka ɲɛfɔli kɛ k'a bɛna fɔ limanaw ka min wele ko base yɔrɔ ni base fɔra ka ba bɔlɔlɔ an bɛ bɔlɔlɔw tile de la maa minnu bɛ bɔ ka kuma fɔ ni bɛɛ b'u lamɛn bɛɛ b'u ka kumaw ta ka kuma kan bɛɛ b'i ta fɔ a kan k'a bɛna fɔ Imam Mahmud Diko ninnu bɛ o ɲinini de la ka a ka nɔfɛ jamaw ka adamadenw ka maaw ɲini walasa u ka se ka u kunsi u ma kunungo ntɛnɛn n k'a fɔ kunungo tarata limanaw bɛɛ lajɛlen kun labɛnnen don réseaux sociaux ka wo min ye kunnafoni siraw ka bɛɛ lajɛlen kun kelen don ka kunungo tarata nɛgɛ kanɲɛ 11 a fɔra ko Mahmud Diko bɛna laseli min kɛ yɔrɔ jamana bɛ lahala min kɔnɔ ka kɛɲɛ n'o ye ko a bɛna laseli kɛ min bɛna ta ka ɲɛsin finitigiw ma minnu bɛ fanga la bi k'a sababu yɛrɛ kɛ jamana bɛ don o don kɔtaga min na limanaw a ka kan waati sera Imam Mahmud Diko a ka kuma nka limanaw bɔ taara kɛ min kalama kuma min n'a fɔra a jamana ko tɛ yɛrɛ ko don o la soir de Bamako ye a jira k'a fɔ ko a nɔfɛ jama minnu filɛ n'o ye Imam Mahmud Diko nɔfɛ jamaw ye u ye nin kuma minnu ta ka ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye limanaw ko dɔwɛrɛ tɛ ko yɛrɛyiraw de don yɛrɛyira min don k'a fɔ ko jamana ko la jamana bɛ lahala min na bɛɛ kun sigilen don ka Imam Mahmud Diko kɔnɔ a bɛna kuma minnu ta jamana ko la min bɛ se ka taa bɛɛ jimi sira fɛ walima min tɛ se ka taa bɛɛ jimi sira fɛ n'a nana fɔ ko jɛkulu dɔ bɛ yen ko min ni o ye jɔnjɔn ta ka d'a ma k'a fɔ ko ale de ye adamadenw ka kɛ lafasali
cɛba ye Mali kɔnɔna la yan limanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya hali farafina Fédération internationale de défense des droits de l'homme maaw bɛ yen AMDH maaw bɛ yen a n'a ɲɔgɔnna caman olu tɔgɔ ma fɔ nin ko in na limanaw n'a fɔra ko ni jɔnjɔn tara ka di Imam Mahmud Diko ma limanaw k'a bɛna fɔ jɛkulu yɛrɛ don jɛkulu min ni a yɛrɛ dɔnnen tɛ diɲɛ kɔnɔna la sabu minnu bɛ yen minnu dɔnnen don olu tɔgɔw bɛ fɔ o mana fɔ ka ban bɛɛ y'a dɔn nin jɛkulu in sigilen don nin ka baara ye nin ye a kuntilenna ye nin ye ale dun Mahmud Diko nin waati in na a ka kumaw limanaw a mana kuma ka ban jamanaden bɛ kala turu a kan bɛɛ kun sigin bɛ k'a ka kuma min kɔnɔ n'o kun kan ka ɲɛsin jamana yɛrɛ lahalaya ma limanaw bɛɛ a bɛna fɔ dunan fɔra a jigi kɔ sabu mun kun kan ka bɔ a nɔfɛ jama minnu ye kunnafoni di o ma bɔ u da limanaw Soir de Bamako yɛrɛ y'i kanto a ka kuma laban na k'a jira k'a fɔ ko Imam Mahmud Diko yalima a yɛrɛ a bɛ mun de fɛ jamana in kɔnɔ nin ko in na ne ka kuma tɛ Soir de Bamako de y'a fɔ ale Soir de Bamako kelen in na limanaw a jirala k'a fɔ ko min ye kɛlɛbolo ye Barkani ka kɛlɛbolo min bɛ yen ni o filɛ nin ye Ombori limanaw k'u ye baara belebeleba de kɛ baara min na a ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya banbancimaw kɛlɛli ma sabu tiɲɔgɔnya min kɛra kɛlɛcɛ minnu ne o ye terrorisiw ye u ni Barkani maaw cɛ a ma tulutigɛ dɛ sabu a dagoyara min ye banbancimaw olu la a jirala k'a fɔ kɛlɛ in a gɛlɛyara kosɛbɛ sabu banbancijɛkulu ninnu Barkani maaw kɔni fɛn bɛɛ lajɛlen da u ka fɔ hɛrɛ sabu a jirala k'a fɔ kunungo tarata marsikalo tile 23 san 2021 limanaw i bɛ mɛn k'a ye ni ɲɔgɔnna tiɲɔgɔnya o ka tɛmɛ banbancijɛkulu ni an ka fɔ sɔrɔdasiw walima Barkani walima MINUSMA maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ to olu min ye Barkani maaw olu ta la nka min kɛra kunungo Ombori mara la limanaw a kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ Barkani maaw u sera ka wulikajɔba de kɛ wa min ye terroriste maa sigiyɔrɔma 10 caman ye olu de fara a kɛlɛ in senfɛ limanaw a jala k'a fɔ nin waati in na Barkani o kun bɛ wulikajɔ min na nin ye a kɛra sababu ye jogo minnu bɛ yen ni u caman bɛ yen minnu yɛrɛ kun bɛ motow kan minnu kun yɛrɛ ɲinitɔ limanaw caman bɛ yen u taara bin Barkani maaw olu ka jan kɔnɔna la a jala k'a fɔ nin waati in na bamancia wale min ni o bɛ ka tugutugu ɲɔgɔn na min yɛrɛ kɛra kɔsa in na ni o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen bila misigisigi kɔnɔna la tesi tama 33 olu bɔnɛ u ni na fu jala k'a fɔ limanaw waleya min kɛlen filɛ nin Barkani fɛ nin de kan ka caya i n'a fɔ min kɛra février kalo tile 3 fana hakililajigi don san 2021 n'a a kɛra sababu ye an ka armée u taatɔ u bɛ mobili kɔnɔ u taara bin jan dɔ kɔnɔna la maa 9 olu fana fatura o ko senfɛ limanaw min kɛra Ombori kunungo ani Ombori dugu kɔnɔna cɛ kilomɛtiri 2 dɔrɔn min ye Barkani maaw ye a bɛ n'a fɔ u kan ka dɔ de fara cɛsiri kan ani Mali armée fo ka taa se kɛlɛcɛ fɛn fɛn bɛ yen k'olu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ jadisiw nin waati in na Mali ni Niger cɛ limanaw u ye fagali min kɛ adamadenw na an ka finitigiw la o de dagosi bonyana kosɛbɛ Barkani kɔni ko u sera ka ŋɔni dɔ kɔni sama ka bɔ an sen na kunungo min kɛra Ombori ale mara la kuma ye nin ye an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la siridi sɛbɛn bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana limanaw a jirala k'a fɔ ko min ye ma faamuyalenba min bɛ yen ni a bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanako siratigɛ ninnu na Aliyun Tin ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye min ni a bɛ adamadenw ka hakɛ o sɛgɛsɛgɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati gɛlɛnw na Mali kɔnɔna la yan a jirala k'a fɔ ko limanaw farati belebelebaw bɛ yen banbanci wale tigilamaw ka farati minnu ne Aliyun Tin ale y'a sɛgɛsɛgɛli kɛ a ɲɛsinnen don sigidalamaw ma minnu bɛ yen limanaw ni a jirala k'a fɔ an ka marabolow bɛ halisa u ma se ka u yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ banbancimaw ka nin walejugu ninnu kɔnɔna la o la min ye Aliyun Tin a y'a jira k'a fɔ a ka sɛgɛsɛgɛliw la Conseil des droits de l'homme la Nations Unies yɛrɛ kɔnɔna la k'a fɔ ko banbancimaw minnu bɛ yen ni a yɛrɛ ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsin u ma a ka gafeba in kɔnɔna la o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans JESIM
min ɲɛmaya bɛ Yad Agali bolo, État islamique au Grand Sahara EIGS o min ɲɛma bɛ Abu Obeida Youssef Al-Anadi, limanaw ko ninnu de ye maaw ye minnu ni dantɛmɛ wale ni jatigɛ wale ni binkani wale fɛn fɛn bɛ kɛ limanaw an ka jamana in kɔrɔnyanfanw la, ka taa Mali la, ka taa bila hali a kɛrɛfɛ jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ, ka taa fori fo Laginɛ daw la, limanaw a jala k'a fɔ nin jɛkuluba ninnu de bɛ a wale juguw la. O la Aliyuntini y'a jira k'a fɔ farafina Mali sigiɲɔgɔn jamana minnu bɛ yen, limanaw a ka kan bi jateminɛ min ni Aliyuntini a y'o kɛ Conseil des droits de l'homme la, sɛgɛsɛgɛli min ni a y'o kɛ k'o da jira farafina n'a fɔ diɲɛ keleya tɔnba la, k'a fɔ ko ni fɛɛrɛw bɛ tigɛ, fɛɛrɛ minnu ni o kan ka ta Mali na a kɛrɛfɛ jamanaw la walasa sigidalamaw bɛ se ka kisi cogo min na, ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ hadamadenya yɛrɛ hakɛ lafasali la, minnu bɛ maaw dɛmɛ u sigiyɔrɔ la n'o ye travailleurs humanitaires ninnu ye, olu ka se ka dɛmɛ u ka baara kɔnɔ. limanaw yɔrɔ a jala k'a fɔ groupe terroriste ninnu ni o ye dantɛmɛ wale tigilama ninnu ye, kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u bɛ maaw bolofɛnw darakiw la k'a fɔ ko u bɛ ka jaga o ɲini n'o ye zakati. limanaw nin waati na Aliyuntini y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye waleyaw ye minnu diyagoyalen don sigidalamaw kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a misali yɛrɛ ye mun ye, min kɛra Farabugu ɲɔnɔ mara la, o ye lakali bɔ. Sabu Farabugu kɛra dugu ye Mali kɔnɔ, i b'a fɔ ko a tigɛra ka bɔ Mali la, k'a sababu kɛ banbanci jɛkuluw taara u daga u dala, maa tɛ don maa tɛ bɔ, maa si tɛ se ka taa i sagola ko la, k'a sababu kɛ walejugu tigilamaw ka jagoyala kow ye. O la o min bɛ sen na, limanaw a jala k'a fɔ wa ko de bɛ ka wara Mali yɛrɛ fan caman fɛ, hali yɔrɔ minnu na banbancimaw k'u yen tɛ yen nɔ, u ka baaraw bɛ ka wara ka taa ye. Kayi mara b'a la, Kulukoro mara ni Sikaso mara ninnu na. Ni banbanci wale minnu filɛ n'a bɛ ka wara ka taa Mali fan caman fɛ, ka taa hali Mali dancɛ jamanaw la, jate laban minnu bɔra a jarala k'a fɔ adamadenw ka hakɛ binkani wale la, limanaw o 1900 o de sera ka jate ka kɛ ni salongo ta ye 2000 o kɛra sango ta la. Min ye jate minnu dilen filɛ nin Division des droits de l'homme et de la protection de la MINUSMA multidimensionnel intégré des Nations Unies, MINUSMA maw olu ye u ta di. Aliyuntini ko ka kɛ ni nin jate minnu ni ko i b'u dada ɲɔgɔn kɔrɔ, a bɛ n'a fɔ dɔ de farala a kan san 2020 tɛmɛnen ani san 2019 tɛmɛnen. O la hakililajigi la, limanaw a jarala k'a fɔ binkani wale ninnu ka bin maaw kan, a kɛra cɛni musoya ye o, a kɛra fɛn wɛrɛw ye, maaw bolofɛnw darakili walima ka maaw yɛrɛ bɔnɛ u nin na. Moti mara ni Gawo ni Tombouctou olu de y'u ta sɔrɔ a la kosɛbɛ, Nouvelle Horizon ka fɔ la. O la Aliyuntini cɛ min filɛ n'a a ka sɛgɛsɛgɛli ka bon kosɛbɛ, lakanako siratigɛ ninnu a ye gafeba min bɔ k'o da jira diɲɛ keleya tɔnba la, limanaw a bɛ tali kɛ ko a ka kan cɛmancɛ fanga min bɛ senna nin waati in na, limanaw u ka dɛmɛ kosɛbɛ, sabu Mali yɛrɛ ka bɔ a la don nataw la, gɛlɛya minnu bɛ senna a ka kan cɛmancɛ fanga in ka dɛmɛ hali n'a sɔrɔ la waati bɛrɛ t'u bolo bilen diɲɛ keleya tɔnba fɛ, walasa u bɛ se ka baara caman olu boloda nin dantɛmɛ wale ninnu na. Nka n'i ye jateminɛ kɛ ciden minnu bɛ yen ni olu taara Mali tɔgɔ la, olu ye baara dɔw da jira k'a jira k'a fɔ Mali jamana bɛ o ko la, wa o ye ɲɛtaba ye, i n'a fɔ ko ɲɛtaw sɔrɔla. Commission vérité justice et réconciliation cakɛda min fana sigilen don maa minnu bɛ yen n'u ye gɛlɛya sɔrɔ Mali kɔnɔ, u ka taa u ka hakɛw ɲɛfɔ, min kan ka kɛ min ye u ka kɛ o ye. A jarala k'a fɔ maa 19 ani 800 olu sera ka taa seereyaw di k'a fɔ nin kɛra na, olu bɛɛ lajɛlen ka hakɛw bɛ ka ta bala bi. Wa a jarala k'a fɔ fana ko cour min ye baara ɲɔgɔnya, Cour pénale internationale diɲɛ kiiribulonba, ko sɛgɛsɛgɛli dɔw dayɛlɛ ye kabi juillet kalo tile 14 ka ɲɛsin maaw ma minnu ye hadamadenya hakɛ yɛrɛ tana tiɲɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ. Min ye Mali ka ciden minnu tun bɛ olu ye nin kuma fɔ ko transition kɔni a bɛ baara la, wa a ka kan u ka dɛmɛ. Aliyuntini kɔni fana y'i sinsin min kan, o de ye k'a fɔ limanaw ni jamana in bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ, fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'o ɲɛsinnen don lakanako ma ani hadamadenw bɛ se ka kisi cogo min na ani bolofɛnw, hadamadenya yɛrɛ hakɛ bɛ se ka lafasa cogo min na don nataw la, a ko de ye baaraw ye
minnu u kan ka sinsin min kan n'o ye cɛmancɛ fanga maaw ye. Kuma ye nin ye, a ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada in na, aw bonya bi kunnafoni la. Joliba. Kunnafoni de sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Les Échos welewele ye, ale y'a jira k'a fɔ limanaw ko coronavirus bana ye tiɲɛni min kɛ diɲɛ kɔnɔna la, tɔgɔtigi dama limanaw ko a ye dankari kɛ olu ka ɲɛnamaya la. Min ye Les Échos ye, a ko maa minnu bɛ yen ni olu ye maaw ye, maa minnu ni u ye jɔyɔrɔbaw fa farafinna bunakun kan, a ko coronavirus kɛra caman sababu ye dɛ. O la k'a daminɛ farafinna dugu min bɛ yen n'u k'a ma Congo, cɛ min bɛ yen ni ale fanga sinamatɔ maa ye Guy Brice ani ka taa se Kolelas, ninnu si tɛ diɲɛ kɔnɔna la bi ka sababu kɛ coronavirus bana ye. O la hali Congo ale jamana kɔnɔna la u ka an ye min tɔgɔ fɔ sisan Guy Brice, yɔrɔ ale ta y'a la worobilanjirɔ ye, sabu maa caman bɛ yen minnu ni coronavirus kɛra olu sababu ye, ale min yɛrɛ fatura mars kalo tile 21 tɛmɛnen na. Ko a jirala k'a fɔ maa caman bɛ yen farafinna limanaw tɔgɔtigibaw don min ye covid-19 ye, bana min ni ale bɛ ka tiɲɛni kɛ bi limanaw ko a ye farafinna tɔgɔbatigi caman a kɛra olu sababu ye. O la hali n'a sɔrɔla jamanakuntigi caman bɛ yen minnu yɛrɛ dalen tɛ a la, i n'a fɔ Abdelmajid Tebboune ani Chad Saleh Kebzabo, olu caman bɛ yen bana in kɔni ye olu sɔrɔ, nka olu sera ka furakɛ ka bɔ a bolo. Ni ye jateminɛ kɛ misali caman bɛ yen nɔ, i n'a fɔ mars kalo la san 2020 min ye dɔnkilidala min bɛ yen n'o ye Manu Dibango ye, limanaw a jirala k'a fɔ coronavirus kɛra ale sababu ye. Min ye Pape Diouf ye, ale kun ye min ye Olympique de Marseille o ɲɛma kɔrɔ don. San 2000 mars kalo la san 2020 covid-19 kɛra ale sababu ye. Kalo kelen o kɔfɛ a jirala k'a fɔ Arlus Mabele, limanaw ko covid-19 o fana kɛra ale sababu ye. Ganakaw ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Jerry Rawlings, ale fana limanaw ale fatura novembre kalo tile 12 san 2020. O la décembre kalo la jamanakuntigi kɔrɔ min bɛ burundikaw fɛ yen n'o ye Pierre Buya ye, limanaw ale fana coronavirus de kɛra ale sababu ye. O la min ye an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔna la yan, an ka fanga sinamatɔ ɲɛmaaba min tun bɛ yen, ala ma hinɛla la, Sumela Sise, limanaw a jala k'a fɔ coronavirus de kɛra Sumela Sise fana sababu ye. Hali ni jateminɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra n'a jala k'a fɔ ko Burundi u ka n'a fɔ Kenya u ka jamanakuntigi n'o ye Pierre Nkurunziza ye, limanaw ale fana ntanyana ka sababu kɛ covid-19 bana ye. Hali politikima caman, Tanzanie John Magufuli, ale min fatura mars kalo tɛmɛnen yɛrɛ o ma mɛn, mars kalo min filan kɔnɔ o tile 17 tɛmɛnen a jala k'a fɔ ko aya coronavirus jabɛti kun b'a la, nka limanaw coronavirus de nana don a kɔrɔ ka bana in yuguba, o kɛra a sababu ye. O la ni ye jateminɛ kɛ limanaw fasiri bɛ fɛ ka min fɔ yan, o ye k'a fɔ covid-19 limanaw i dara la i ma da la, a kɔni a ye tɔgɔtigi caman a taara ni olu ye. O la ni ye jateminɛ kɛ coronavirus a ma dan maaw tali ma min ye an ka sɔrɔbolow ye, limanaw a jirala k'a fɔ ni waati in na min bɛ tali kɛ sɔrɔbolow caman de bɛ yen minnu sigira u sendɛgɛ kɔnɔna la diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Yɔrɔ Senegal jamana kɔnɔna la maa caman yɛrɛ tun bɛ yen olu kun ma da bana in na, nka a kɛra sababu ye olu ye kunnafonidi kɛnɛ kunguruninw sigi ka maaw ladɔnniya Senegal jamana kan walasa maaw bɛ se ka bana in a lakodɔn cogo min na. O la hali sɔrɔbolo minnu bɛ yen limanaw ni olu tɛ sɔrɔbolo belebelebaw ye, a jirala k'a fɔ Senegal jamana kan limanaw ko coronavirus bana kɛra sababu ye n'i y'a ta 100 sara o 100 sara 20 covid-19 kɛra sababu ye ka olu ka sɔrɔw k'o jigi. Hali foroba baarakɛla minnu bɛ yen fasiri ka kuma la a kɛra sababu ye ka olu ka sɔrɔw fana jigi min ni o bɛ taa 100 sara 80 na. Fasiri de ye nin ye, an ye nin bɔ Les Échos welewele kɔnɔ bi sɔgɔmada in na, aw bonya b'a la. An bɛ kunnafoni kuncɛ teliyala ni fasiri min ye u k'a ma ko l'indépendant, limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ waleya dɔ filɛ min kɛra Kulukoro Suban mara la. Kulukoro
a jala k'a fɔ baarakɛla dɔ min na ale si bɛ san 15 la ale de dalen filɛ k'a kantigɛ limanaw cɛ dɔ fɛ k'a sababu kɛ mun ye n b'i fɛ n t'i fɛ limanaw ko fali de nana bɔ o kɔnɔna la lamɛnbaaw ka hakɛ to kuma la a jala k'a fɔ ko baarakɛla min ye nin ye ni a si bɛ taa san 15 la a tɔgɔ fɔ n bɛ bibata dumbo limanaw ale fara maa fɛ n'o ye Talib Berete ye cɛ do min ni a molodoka do ɲɔnɔ mara la ko ko in ma daminɛ foyi fɛ karisa n b'i fɛ n t'i fɛ o de nana bɔ ko in na a jala k'a fɔ cɛ min ye nin n'a a bɔra ɲɔnɔ mara la ka na baara kɛ Kulukoro ani baarakɛ mugutiginin de ye ɲɔgɔn ye limanaw a nana jarabi o de la ye jarabiw bɔlen ko a la min ye u kun bɛ baara la yɔrɔ min na bɛɛ mana bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la i b'a sɔrɔ Talib Berete yɔrɔ ale taara a ka patron fɛ k'a fɔ a b'a janto baganw de la o de hukumu kɔnɔna la a nana jarabi denmusonin na limanaw fo ka o kɛ jagoya ko ye ko a bɛ denmusonin fɛ fo ka na cɛnimusoya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka limanaw baarakɛla in kɔni ko ale tɛna sɔn fiyewu fo ka kangaridakan bɔ a la kangaridakan min n'a fɔra ko a b'o fɔ somɔgɔw ye ko n'u segira ka na limanaw yan'o de cɛ dɛ cɛman min ye Talib Berete ye a filɛ nin ye ka musomanin de bɛlɛ fo ka na a ye laɲini min k'a fɛ o ma sɔrɔ ka na da ka a kantigɛ nin waati in na ko komisariya principal min bɛ Kulukoro mara la olu kɔni ye Talib Berete a minɛ a bɛ bolola nin waati in na kunnafoni filɛ indépendant de y'a fɔ an bɛ kunnafoni bila nin kan yan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la kumaso kɔnɔ a balimakɛ Amadu Jalo a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew